U bɛ ka lajɛ min kɛ kɔsadani na, u bɛ k'a wele ko dialogue intermalien, ka kuma ɲɔgɔnya kɛ malidenw ni ɲɔgɔn cɛ. Anw fɛ, ni i kɔrɔtɔla sanfɛ fɛndala ma, a b'a fɔ ko n bɛ ka n kun siɲɛ. U siɲɛ dalen tɛ ka nin sigi ka fɔ sugu ninnu, u siɲɛ dalen tɛ ka awa ninnu sigi sen kan. Ɲɔgɔn hakilila jiginna donnatɛmɛ fanga, a kun sigira ka waati dɔ de suma ka di a ma, a ka baara kɛ o kɔnɔ. O waati, olu u bɛnkuna fo siɲɛ damadɔ bɛɛ, u yɛrɛ u b'a lakɔrɔkɔrɔ u yɛrɛ ye, u ni maa jɛma kan tɛ. U ye nin ɲɔgɔnna jɛmu kumaɲɔgɔnya dɔ sigi sen kan waati tɛmɛnenw la, ni o bɛ wele ko ANR. Ɔ, o ANR fɛnɛ la, jateminɛw tun kɛra mun ye k'a fɔ u bɛ a jɛmu ɲɔgɔn kumaɲɔgɔnya ninnu, u b'a karaba de waasa olu yɛrɛ ka hakilina fɛn min b'u u kunkolo kɔnɔ ka o wajibiya maa tɔw kan. Sabu a daminɛ, u tɛ maa si sen don a la, parti politique tɛ ɲininka, société civile maa ti ɲininka, maa si tɛ ɲininka yala a baaraw u bɛ sigi ɲɔgɔn kan cogo di, a baara taabolo jumɛn bɛna di baaraw ma. Olu yɛrɛ de b'a bɛɛ bolo da. U mana tila la dɔrɔn, u bɛ sɔrɔ ka na awa k'a kɛ furubɔ dabadala ye k'a sara maa tɔw la. Jango an y'an ka ko labɛn, an b'a kuma fɔ aw ye, aw sago t'a la, aw bonya t'a la. O de la anw fɛnɛ ko na k'a fɔ an tɛna ye nin baara ninnu na, sabu baara ninnu u dabɔ kun tɛ foyi ye ka fara jala fanga walima donnatɛmɛ fanga ka a mɔnɔ bɔ kura ye. Mɔnɔ bɔ minnu dun kɛra ka tɛmɛ, a kɛra kɔlɔlɔ ye malidenw ma, a kɛra kɔlɔlɔ ye Mali ma. Ɔ, jamana bɛ dangan min dun na bi, jamana sɛgɛnnen don, jamanadenw sɛgɛnnen don bolo bɛɛ fɛ, an sɛgɛnna. Ayiwa. Ni a fɔra ko ka élection organiser, ka kalafiliw kɛ walasa masakɛ dɔ ka sigi, o ka baara dɔw kɛ. Ka ɲɛsin sɔrɔdasi fanga nin ma, aw yɛrɛ ka laɲini ye jumɛn de? Mun de kan ka kɛ yaasa denw ka se ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya gɛlɛya minnu bɛ jamana kɔnɔ? An ka laɲini ye min ye, an kana su ko ɲɔgɔn na gansan. An ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye, n'i ye baara di mɔgɔ ma ka waati bolo da a ye, siɲɛ kelen tɛ, siɲɛ fila tɛ, a tigi ma se ka baara in kɛ, i b'o tigi labila de. Maa min bɛ se ka baara kɛ, ka baara kalifa o la. An bɛ min fɛ bi, fanga bɛ minnu bolo, u ka jɔnbala fɔ an k'an sigi, a ka bɔ sɔrɔdasiw ka bolo kan, a ka bila civil ka bolo kan, n'an b'a fɔ ko transition civile. An ka transition civile dɔ sigi sen kan. O transition civile, o ka baara tɛna kɛ dɔwɛrɛ ye dɛ, o ye ka jamana ɲɛmɔgɔ kalafiliw ka olu labɛn walasa an ka bɔ nin y'o ye ninnu kɔnɔ. O de ye anw ka laɲini ye, sabu minnu bɛ fanga kunna bi, danaya tiɲɛna an ni ɲɔgɔn cɛ. An dalen t'u la bi, an dalen t'u la sini, wa an tɛna da u la bilen. O ɲuman ye min ye, u ka jɔnwala fɔ, o tuma u wele ka bila bɛɛ ma, an bɛ se ka transition civile, an bɛ se ka o sigi sen kan cogo olu ka tɛmɛ ni baara ye, ka waati suma ka di olu ma, olu ka baara kɛ, jamanadenw ka se ka nimisa sɔrɔ. O de y'an ka laɲini ye. Welekan jumɛn b'aw bolo k'a lase jamanadenw ma? K'a fɔ bɛɛ ka wuli k'i jɔ, jamana ko de don. An tɛ mɔgɔ ko la, an tɛ maa ka duko la, an tɛ maa ka kabila ko la, an bɛ jamana ko de la. O tɛ taa min kɔ, o ye jamanaden bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan k'i bolo di ɲɔgɔn ma ka kan kelen fɔ. O kan kelen fɔ in fana tɛ dɔwɛrɛ ye, min b'a ta fɔ dugu la ani min b'a ta fɔ kɛnɛ kan, an bɛ bi ka fɔ fanga min b'an kunna, a nege tɛ maliyɛn si la bilen. O tuma maliyɛn bɛɛ k'i kan bɔ k'a fɔ awa, an ka furancɛ fanga kura min ye fara ye walasa jamana ka bɔ kɔlɔlɔw kɔnɔ. An b'o welekan de da jamanaden bɛɛ ye.